ala y'ale lajarabi ko a ba de bɛ kɔlɔnfili kɛ kolon a b'o de fili ka lajɛli kɛ ale kumana fɛ ko a ka dabila o de kɛra gɛlɛya ye ale ni ba ni ɲɔgɔn cɛ ba bɛ ale danga a b'ale nani ale kan ka mun kɛ a ba ye o la ala y'o fɔ kaban wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko bangebaga fula n'u kɛlɛ ko i ka fulana fara ale ala kan a ko kana tugu ko o la dɛ kana tugu ko fulankafoya in na mais u ka diɲɛ ɲɛnamaya masala i bɛ o kɛ u fila ye bangebaga fana ta ani mɔgɔ tɔw tɛ kɛlɛ ye donc ni bangebaga kɛra o cogo la e ka duma ka to suru ka continue ka kɔnɔndiya k'a ye ka bilasira ni nɔgɔya ye ni b'ale bilasira fana k'ale ɲamariya k'a bali fana ani mɔgɔ tɔw tɛ kɛlɛ ye ale ta bɛ kɛ ni kuma nɔgɔmaw de ye ani yɛrɛ majigi a ye i b'a bilasira wagati bɛɛ kana sɛgɛn i b'a bilasira wagati bɛɛ i kana fara kan a b'a ka fulankafoya baara min na e kana fara kan o de la fɛn o fɛn y'a dɛmɛli kɔni ye fulankafoya baara in na i kana dɛmɛ o la kana dɛmɛ fɔ kolonfili baara in na cogo si la kana fara kan a la mais a ka diɲɛ hakɛ tɔ b'i kan a ka diɲɛ masalaha tɔ min y'a ka nafagati ye ani a ka diɲɛ kow tɔ b'i kan i ko o kɛ a ye bon ala ye min fɔ bangebaga ko la o ye nin dɛ bon ko yaasi ye kuranna dusukun ye wa bon ninnu ye hadisa minnu ye hadisa sabatilenw tɛ mais kɔfɛ hari bi an bɛ sagi n fa mana kallaji an bɛ sagi ku sɛgɛsɛgɛ bon ko balimakɛ dɔ gɛlɛya b'a kan an ka duwawu k'a ye gɛlɛya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka silama kelen kelen k'ala ka gɛlɛya wuli wa ko kɔfɛ kuranna b'ale bolo so kɔnɔ a t'a dɔn a b'a kɛ min ye kuranna kɔni baara yɛrɛ i ka kalan kuranna so kɔnɔ kuranna ta yɛrɛ a b'i bolo so kɔnɔ i kana bonya kana bila yɔrɔ nɔgɔlen na kana bila yɔrɔ majiginen na kana to yen ni yɛrɛ ɲɛ b'a la poussière ni ɲamaw bɛ da kan i kana minɛn ta ka bila kan a ka bonya i bolo so kɔnɔ kelen filanan i ka kalan a kalannen kɔfɛ min b'a kɔnɔ i ka baara kɛ n'a ye i seko damara la kitabu anzalnahu ilayka mubaraku liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albab ala ko kuranɛ kitabu de ko hɛrɛ de b'a la barika de b'a la Muhammad ne ya jigi kana i ma cire ne ya jigi kana e ma ko aka kuranna kala k'a ka ayaw taasi hakilimaw ka baara kɛ n'a ye donc kuranna baara ye nin de i b'a kalan kɛ a kɔnɔ donc i bɛ min kalan kɔnɔ i bɛ baara kɛ n'a ye mais n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye i tɛ kuranna dɔn e tɛ se ka kalan dalen b'i bolo e yɛrɛ bɛ mɔgɔ min dɔn kalanbaga dɔn a bɛ to ka kalan kɔnɔ ta k'a di o ma ko salatul istikhara bɛ kɛ su fɛ dɔrɔn ou bien bɛ kɛ wagati jumɛn est ce que mɔgɔ y'a fɔ a ye yɛrɛ ka sun kɛrɛkɛrɛn ni salatul istikhara ye o ma fɔ a yɛrɛ o salatul istikhara bɛ kɛ wagati bɛɛ dɛ don kama ko hari wagati balilen ni ko min ko dɔ nana tu i ka a tɛ ɲa fo n ka salatul istikhara kɛ salli wagati min fana don wagati balilen don kama ko i bɛ se ka salli mais n'a y'a sɔrɔ salatul istikhara kan ka salli ko min na tan b'a la i bɛ se ka kɛ wagati wɛrɛ i kana kɛ wagati balilen na wagati minnu salli balila kana kɛ wagati la mais ni o tɛ salatul istikhara salli wagati kelen t'a la bon ko dɔw bɛ sunna kɔnɔ u b'u danbe ka taa sunna ma e m'a fɔ so dayɛlɛ dɛ
konu ye so kura jo so dayele ubu ka kalandenw fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa kuranna jigi ye o ye bidiya ye ka taa mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ko bɛ yɛlɛma ka so kura kɔnɔ ko kuranna ka jigi kuranna ma jigi ninnu kama an y'a fɔ cogo min kuranna jiginna de a ka kala baara de ka kɛ n'a ye nin dagara a y'a kɛ nin ye haramu a y'a tɔ ye kuranna jigi kun ye o de a ka kala baara ka kɛ n'a ye kuranna ma jigi ko sanga bɔndɔyɔw la sanga sigiw la ka taa jigi n bɛ yɛlɛma ka so kuraw kɔnɔ ka taa jigi kuranna jigi kun tɛ ninnu ye ciden n'a ka sɛbɔ ma baara kɛ ni kuranna nin cogo la ninnu ye bidiyaw de aw tɛ se ka kuranna bonya na karama dɔ ka tɛmɛ karani 3 in kan sɛbaw taabinaw olu ma kuranna mina k'a kɛ nin ko sugu ye nin bɛ yɛlɛma ka so kura kɔnɔ ka kuranna kalan ka jigi n ka mɔgɔ wele ka fara olu ma kuranna kɛ nin ye ewa nin ye bidiya de kelen filanan dɔɔnikɛlaw ko nin kuranna kalan sugu a ma kuranna jigi yɛrɛ ka taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kuranna tila hijibu kelen kelen di nin ma bɛɛ k'i ta kalan hijibu fura di nin ma bɛɛ k'i ta kalan a ma kuranna jigi dɛ e ye hijibu kelen min kalan y'o de kalan nin ye fila min kalan y'o kalan mais a ma kuranna jigi kuranna jigi ye dɛ e yɛrɛ ka sigi ka so kɔnɔ ka taa fatiha ka kala ka taa dɔɔni fo ka taa ban lejina daima le go silme wal iftai ko kuranna jigi ye o de e yɛrɛ ka kuranna ta a kunna fatiha la ka kara dafe ka taa mufoyi ka taa kuranna dafa wannan shi ye kuranna jiginin de la ni mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan hakɛ dɔ di nin ma k'aw b'u kala k'u kɔlɛ ɲɔgɔn na o tɛ kuranna jigi ye donc u bɛ min kɛ bidiya de sunna tɛ et puis kuranna jigi tɛ fana bon ko dɔ ye ɲininkali kɛ ɲina a ye fɛn wɛrɛ fara kan mais ale ɲinan'o kɔ bon yala ɲina k'o bɛ du olu fɛ kosɛbɛ o bɛ cogo di hari an yɛrɛ kan to burusu la an tun bɛ ɲina tun bɛ du ye mais ɲina ye haramu de ɲina ye haramu de ni dalila fula ye ciden ka hadisa fɔlɔ ciden ko fɛn 5 bɛɛ i bɛ hilli la i bɛ haramu la olu faga الحية والفارة والأنقرب وكلب العقور والهدية بدون كما فنقول ko haramu fenna munun teddu ko ciden ko fenno fen ka faga kabila ko teddu ewa nyina yera ulula ciden ko fenduru ni ibe haramu law fagali haramu la yoro miyo ibe yoro la fagari daga yoro miyo akoy kan ni nduru ni yu ye dro fagade nyina be faga feun de la sogote do ni hadisa ko so kele fulanna ciden ni nyina wele ko fasiri hadisa sane na ciden ko nabe da sufe ayun min tasuma fagade innal fusiqata yadrimuna an-nara akadu fasirini munu min nyina e abe tasuma do sola ciden ni nyina wele ko fasiri de donc nyina sogo duni haramu de silamiya sariyam وعليكم السلام ni min yin ka ko ni enye nana e ya so alma mini jababe awa salli arakan fulan labanna e faraluka wala bada ya almami soro almami ye bada minke ye bada ke anofe komi eta nyedo ye bada ke anofe bo e fana ni ka fula dafa yi ka salli dafa bada be e fana la tuguni ba bo na ya soro bada ye almami soro ni arakan min kono yo e soro sallila bada ye almami soro ni sababu ni miye o sababu ye e soro sallila ni almami bada ye almami soro bada be eka min akechogo ye munye bada be ke de bada salam almamu salamu ko fera be bada ke e ka salli madafa e te saka bada ke e ba bila de ni fana ka salli dafara ye salamu bila ibe bada sujuru ke ni e ma salamu bila e ye bada ke almami no fe abe ko mi sisa e ye qabula de ke e pe qabula te tayede amba fo qabula rakatayn e ye sujuru ka rakam fula de matoyla wa e ye sujuru ka rakam fula nye de sisa woti wasa ni bada minye almami soro na ya soro o bada ye e fana soro almami no fe
wa sujudu min kal mamin no fe woti wasa donc ni e ka fanaka salli dafara ni salamu bilay be bada kede e mun kal mamin no fe numa ke qabla salamu ye uma ke bada salamu ye parce que kera de qabla rakatayn uma ke qabla salamu ye donc woti wasa donc fanaka salamu ko fe be nani ka bada yede ko ale ba do yin kale ko ba ya bolona lege do ci kata le magabo ko aka do ko aka wori soro sababu gola ko ale ko be yin kale ke gola ko bolona ne sugu be chogo ni ni sebende sebe abe ko min na tigi ye sebendiro wala mo fu fe ni ya dilo yere la sebente ko mi e wa min be dilani e wa fe mbal seben ko yede firmo fe e ya dilo yere la kwa ka hera do de sama kanima ube ka tora do nyoni o de to ko sebe tamima ni sebe ni bolona nege sugu mu fule ni nye ewa ni nye sebende ate daga yi ka do ni hakilina ta na ya soro foi ta kono wori jede do foi ta kono e yere ki kan na nya sanse ka fu mu fule ni nye ne ba do bolola de mba do bolola drom masiri de kama ndo suku sita ka kwa be hera na tuba be tora sama wori je simple de do na ya soro foi ta kono e ki kan na nya yelema ka do ni hakilina ka ube i ka fere aka wori i ka do fengore la mimbi nafa me kana dilo ki kana ado bolo konina ni hakilina ka de woni seben dilo be de kelenya o kira ka bolna nege tumbe hajude kama ko ale ya fa bayo ko bako ko bolna nege tumbe hari ciden tilela gara jaga nyine bolna nege tunte ciden tilela ciden ka bolna nege yede hari ciden yede ka wakati kunfolo be bolna nege tunta tilela tuma mi ciden na da bake kalle trici jiyan masake bawma ku wele kana dinama Sulemani farasiye masakin yahudau kan masakin nasara kan masakin abu chokodo ako cide bake kalle traci munuma ni katimu tala tamponte letere wuta kala yere bo cide ni bolona nege do abolola ka bolona nege sanfela ke la ilaha illa allah muhammad rasulullah donc na ye letere ni sebe abe tampoy nke letere ka be bolona nege sanfela ke tampoy ka ke letere ka letere cide ka bolona nege tumba bolo komi tamponde na be letere ci masake mimma ko fela la ilaha illa muhammad rasulullah bo digaka ko ke tampo ya no be to la sebelin be to letter la ba ci kata ciiden ka bolon negen minana ninde kama har ciiden fatule atumbe abubakar bolola parce que abubakar tumbe lettre ci ciiden nola abubakar fana be aka tampo abubakar fatule umaru ya mina ka tampo umaru fatule usmana ya do bolola tununa usmana tiledela donc o ma do garjage ni ewa garjage ni kama do sanan kana do yin nin kalike ko jamu ji ko do ko ji barkala mado ale de kanye katumi ji ka ji do ko do ko ni jiya ji sempuru be kelenya o ambe min fon ni rola hakili la do ne ke baga tafo ka fo jamu ji ni jiya ji to be kelenya ama tigi ka kuma de fa jamu ji barkala mado ji na fala madero jimin do abora ni jibrila da ya kamanke ka yuro ngoshi jamu ji mbora abora ni ji ismaila ni abade ala ya boka ke mi ji ismaila ni abaye hadisa sahalun nana jamu kono fasamantala jamu ji hadisa sahalun nana fasamantala ciden yere dusuko abe sahih bukhari kono tuma me jibrila ye ciden ewa ndisi fara uya dusukun ko ni jamu jinde obe sahih bukhari kono ciden ya hadisa don nati sallallahu alaihi wasallam ako khairul ma'i ala wajhi al-ardi ma'u jamjam fihi ta'amu tu'un wa shifa'u sughmi
arawahu tabarani wa sahul albani hadisa do na ciden ko ji min be dugu kono kai ko ji be dugu kono ka ko ji min kanci na beye waye jamu jide ko ji be dugu kono inka ko jamu jinde kasi na beye wode kausa na beye ko jamu ji ko ni mo min nyami ni dumuni na nyade ko be dumuni palasi makonya yiye ni mo min nyami ni furakeli na nyade ko be furakeli cire yin fu sallallahu alaihi wasallam asabatira cide kisini nema baka jamu ji ayami ka saliji tala ka dogo akunka ni abeta abado minan na katana ya abado ji furko la katana ya ciden tumbe bana bagatu ni mugumin bana bagatu rabe jamu ji mboyika abe bana bagatu la miala siri salati sahihan nimba kono di Sheikh Albani nimba kono sebo ko kunna nusammi ha sabba'ata ko lutumbe jamu ji wolere ko min bi lafa sabba'ata ko lutumbe jamu kono ji wole wodela ko lutumbe jamu kono ji jate mina fana ko abe mugo deme ka demba ya balola ko sobe mana ko ka demba ya to ko be jamu kono inji abe dumuni palasi tawye ki deme demba ya balola ko sobe min be sir salati sahiha kono jamu kono hadisa do nana cidon ko ma jam bima suriba lahu hasanahu albani cidon ko jamu ji ko niya min kama ko agonya yiye amina min kama ko abe onya yiye ni ne ulama munun temena anisa yuma munun temena jamu ji utumba mini ngania chamae do ye jamu kono ji mini awa ka kuwo bona aye kuwo bo ula salafu do temena wo jamu kono njin ka doni soro akera sababu ye alay doni no yawe do ye jamu kono njin ni ewa bana min bennan ka furake ala wula furake do ye jamu kono njin ni ewa garjage folini ala yo ko Abdullah ibn Mubarak ako alayya jamu kono ji tumam alayya me ko ma jamu lima suriba lahu ko tumam yin hadisan ne ko alayya jamu kono ni li jama'i yawm al-qiyamah pour lahara don kam ni no aka ubo alela Abdullah ibn Mubarak ko alayya jamu kono ji ni ngani ay Ibn Hajari ko alayya jamu kono ji ni imamuna jahabi doni min tumba goro alaka doni di alema ko imamuna jahabi ka doni nyona Ibn Hajar ko alayya jamu kono ji ni ngani ay don khaymu jawji ko alayya jamu kono ni bana chamanye kanganya bana munun balale anganya kamini bana chama furakele ko ala akira sabu wala ya le furakele ko do ya nganya jamu kono ko do ya nganya kamia kadumuni guda ko do baki ka jamu kono njimi tile dina ni madumuni soro kungo mutoro jabir maadati hadal khair libad min do ulu kono donc jamu kono ji barkala madiro ani ji to te kala yede akausa ji beye me don kama ko ani ji beye kala ne yoromi atibi mo famu mana saliji be tani jinya ka ji to ye to me saliji be tani jamu kono ji parce que an ko be hadisa sahalen kono to mi cido nyami ayi saliji tala don kama ko ni yoro de la ko jamu yoni ni kare yala saliji be sekata jamu kono jila ba ibe seka janaba ko ni jamu kono jila ba don kama ko o ji barkala mado hera bala min ni yoro la ni ju to be kelenge atigi ba sura mandi de fam sini mo ci ta fo ko jamu kono ko ani ji to be kele kasur na ne yere taram makka be biro fala kana mo ko to fo ima tigi ka kuma de fam o da to de pusara fu ni jamu ji nu beta yoro beta nai era chaman de bara nafa chaman de bala hadisa chaman ba afasa mantala me saliji be tani jito ye chogo me saliji be tana fanai janaba be ko ni jito ye chogo ne be saka janaba ko nai do ko ko makarudo ka baraka na yoro mi ka bana kuta ko nai mana ni ye sobeke ka istinjawo ke ni jamu jiye fuka hawu do ko ne do ka sobe wuli nai fuka hawu do ye ode ko
bo ko ji barkalama do man ka baraka o yoro la o yoro ma ko haramude makaru fo hawdo o yoro yo sino janaba ko ni me salige ibe se ko kenai me ji barkalama de do ji min do heraba o ko ulu kam misiri ko kaba ko keraye ko almami kam mimbari ko tara bila numa yan famidela ko almami mimbari be kini yan famidela ko ye ulu korona fili bo ama sabati ka ewa do yoro kelen fo mimbari la almami ko ka ke mimbari ka yelaka kinye si jama madro aya do misiri yoro anno yara ka do misiri yoro almami be se ka nyesi jama ma yoro min ni jama nya bala na ya soro lu kan misirin numa yanfa ni mun bari bilala o yoro la bebe alimami ye odela bashi tola iba soro kini yanfa ni min bari bilala iba soro misiri bilanci wa jengenendo bete alimami ye o yoro la na tara numa na re misiri biya bese ka nyesi misiri bema bashi tola o te kabako ni ko kurai wa alaikum salam ko ni mɔgɔ min ye wallahi ta muso ye o ko a bɛna fini sa ye ko o kɔnɔna furusa kɛra a bɛ lahidun dafa ou bien a t'a dafa lahidun dafa t'a kan parce que lahidun kun ye de n'a b'a ka furu la de n kan furumuso de don ka ɲuman ka lahidun kun ye o de mais ni furu sara k'a sɔrɔ lahidun ma dafa a t'a kan parce que dɔnni kɛmɛ ko yɛrɛ dili fure ni min di ma karasa ko a tɛ se ka kɛ a ta y'a bara fo a ka mina bolo la ni dife ma a tigi ma dife ni mɔgɔ min kado lahidu taara a ye n bɛ nin di ma ni kado in ma don a tɛgɛ la a k'a mina a ma kɛ a ta ye a bɛ daga i ka bɔ a la a bɛ daga i ka bɔ a la a misaliya bɛ komi ni e ye 1000 bɔ i ka jifa la sisan ko i b'a sarakati i bɛ se ka bɔ a la ka segin i ka jifa kɔnɔ tant que a ma di a tigi ma a ma kɛ sarakati fɔlɔ tant que a ma di a tigi ma a ma kɛ difɛn ye fɔlɔ donc a ta ka ko jako a ka lahidu dafa ni muso tun ye ala tun y'a garjaga ye lahidu min ta a dira ma a bosili tɛ daga ye hari ni furu bɔra parce que difɛn ni kado n'a tigi y'a mina kaba kɛra a ta ye mais tant que a ma se a bolo ma a ma mina a ma kɛ a ta ye a tigi ta ye a ta de a dagara ka bɔ a la yɛrɛ donc ni furu sara dafali ta kan ko ni misirin jɛngɛna alimami jɛngɛna kilibara dɔɔni basi bala hakke bala jinga fitini misiri kono basi kala ciiden ko ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla yado madina kan wulubu nyesi banya fandema ciiden ko kata tile binyoro boyoro na binyoro fengo fengo ni nyogonche abe qibla de abe ko min mani fana fule sisa tile boyoro anta nyeso de mawa kata ewa ikini nyafa numa yanfa fengo fengo ni nyogonche abe qibla jenge fitini te fenciya fo na ya sori ko dira qibla made o de be ka salli ciya wa alaykum salam ko ni muso caman bɛ mɔgɔ min bolo komi 2 3 4 muso dɔ ka wari bɔ k'a di cɛ ma ko a bɛ muso dɔ in ka si dɔ in sa o bɛ cogo di o tɛ bɛn o tɛ bɛn a ye haramu aleyka o tɛ bɛn a ye muso e ni ka dɔn de don ni a ka den dɔ de a tɛ daga muso ka wari di e ma ko a b'a siso sa i ye fo muso yɛrɛ de ka jɛn n'a ye n ka don min filɛ nin ye n y'a di e cɛ ma ou bien n ka don min filɛ nin ye n y'a fara karisa t'a kan o yɛrɛ ni e cɛ jɛnna n'a ye a bɛ ɲa komi an ba Sawuda y'a kɛ cogo min an ba Sawuda bon ciden tun b'a fɛ k'a bila bon a y'a dɔn ciden ka lahala la ko ciden b'a fɛ k'a bila ale fana t'a fɛ ka bɔ ciden ka compte la diɲɛ ani lahara bon don dɔ la a ko ciden ma a ko ne y'a dɔn jateminɛ la e b'a fɛ ka na ne bila
min ta fe i ka ne bila ne b'a fɛ de n ka ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ e ka furumuso ye lagaran ka k'i ka furumuso ye i bɛ don min si wa don min si n fɛ n y'a a fara Aïssatou ta kan i bɛ don min si ne fɛ n y'a di Aïssatou ma mais n ka to i ka denbaya la i ka nin bila ciden jɛna ni nin ye ciden tun bɛ don fila de si su fila de si an ba Aïssatou fɛ a yɛrɛ ka dɔn ani Sauda ka dɔn i ma muso ka ko ye hali don min ciden fatura an ba Aïssatou ko a y'o bɛɛ jate minɛ ko ciden fatura don min ko kɛra ale yɛrɛ don de ye ko Sauda ka don dilen tɛ dɛ ko ciden fatura ale ka so kɔnɔ ale sen ka don min na ko o bɛnna yɛrɛ ka don yɛrɛ de ma donc o la mais k'a fɔ e bɛ ewa i sinamuso kasi ewa si su ko i b'o sa a cɛ bolo o tɛ daga ni cɛ y'o minɛ k'a ka so bila k'a ka so man kɛ i jɛngɛnna i y'a tɔɲɔ o tɛ bɛn ye waaleykum salaam bon ko ni mɔgɔ min n'a bangebaga fatura a ma nafolo tɔ a kɔni ye finiw de tɔ ko finiw den cɛmanw y'u tila u ma di musomanw bɛ cogo di o tɛ bɛn mimma qalla minhu aw kasura ala ko tiɲɛ kɔni mɔgɔ sara ka fɛn o fɛn to a cayara o a dɔgɔyara cogo o cogo tiɲɛ de don bon ni musomanw bɛɛ ye baaliw ye n'u ni cɛmanw sigira n'u ye finiw ye olu ye cɛ finiw de an tɛ se k'o dɔn an sentɔ la an ɲafaraw la aw bolo baasi t'a la cɛw b'u tila mais n'a y'a sɔrɔ musow ma nin fɔ bɛɛ sen de b'a la tiɲɛ de don bɛɛ de t'a dɔn a tɛ daga cɛw dama k'u tila ka musow to a y'a hakili jigin dɔ ka ɲininkali la ko mɔgɔ dɔ de a fatura a y'a ka akisɛgɛ to k'a ka akilabi to k'a ka akilumi to ko ninnu ka ci bɛ kɛ cogo di akisɛgɛ ye juman ye ani min bɛ ba kelen fa kelen akilabi ye juman ye ani min bɛ fa u tɛ ba akilumi ye juman ye ani min bɛ ba u tɛ fa nin balima saba min filɛ a bolo ale ye ninnu to a ka ci bɛ kɛ cogo di nin tiɲɛ ye min ye akisɛgɛ o ye asibu ye nafolo bɛ kɛ 6 de akilumi a bɛ 1 ta 6 na to min bɛ to akisɛgɛ ni balima min bɛ ba kelen fa kelen o b'o ta akilabi bɛ bi akisɛgɛ min bɛ akilabi kɛ dɛ a b'o bi nafolo ye 6 de aki ummi ale akili ummi o de bɛ sudusu ta o ye sudusu ye kɛlɛ 5 min bɛ to alibari lili sagir 5 min bɛ to ani balimakɛ min bɛ ba kelen fa kelen o t'a dɔn ani balimakɛ min bɛ fa o binna akisɛgɛ b'o kɛ mais n'a y'a sɔrɔ ani min bɛ ba kelen fa kelen sɛgɛgɛ tɛ a ye akilabi de to ani akilumi to sɔrɔ nafolo bɛ kɛ 6 ye akilumi ani min bɛ ba o bɛ 1 ta to akilabi ba ta a fana kɛra asibo ni yɔrɔ la subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk turunya ala y'ale lajarabi ko a ba de bɛ kolon fili kɛ kolon a b'o de fili ka lajɛli kɛ ale kumana fɛ ko a ka dabila o de kɛra gɛlɛya ye ale ni ba ni ɲɔgɔn cɛ ba bɛ ale danga a b'ale nani ale kan ka mun kɛ a ba ye o la ala y'o fɔ kaban wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko bangebaga fula n'u kɛlɛ ko i ka fulana fara ale ala kan a ko kana tugu ko la dɛ kana tugu ko fulankafoya in na mais u ka diɲɛ ɲɛnamaya masala i bɛ o kɛ u fila ye bangebaga fana ta ani mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye donc ni bangebaga kɛra o cogo la e ka